alhamdulillah an bɛ foli di an baden n'an faw n'an badenmaw bɛɛ ma an bɛ yiri nin kan sisan k'ale ɲɛfɔ ale an b'a kila n ko tutu donc gbɛla yɔrɔ la an b'a kila n ko tutu voilà dɔw ko tutu donc a bɛ den kɛ a den kɔnɔ yɔrɔ gbɛni bɛ pepepe i bɛ se k'a fara bɔ a la ten dɔw b'a den yɛrɛ dɔn donc a den ka di yɛrɛ kosɛbɛ bon yiri nin ale bɛ baara kɛ hɛrɛjɛgɛ de la a bɛ baara kɛ juguya kan mais n bɛna kuma yiri tagaburu bɛɛ ma a tagaburu joona i bɛ se ka ale buru kuru wolonwula tigɛ yiri dɔ bɛ yen ko balamalanw i bɛ se ka ale tigɛ ale karama 3 k'a la daga kɔrɔ ani sagajigi kanse voilà sagajigi kanse ani sisɛ gɛman nin dunkɔrɔgɛ juru kamanjuru i b'ale bila daga nin kɔrɔ i bɛ fila nin don a kan fila nin n'i k'a don ni kan min ye a bɛ don la ni hɛrɛjɛgɛ lakan nin tɔgɔ ye mais n'i k'a ko tile wolonwula ye dafala waati na problème t'a la i y'a hɛrɛjɛgɛ ka kɛ koko ye a bɛ dayɛlɛ mais a dayɛlɛ fanga bɛ bonya musow le bolo musow le bɛ na k'i kɔ n'i y'a hɛrɛjɛgɛ ye ni min ye kɛ naforoko ye voilà parce que i tɛ se ka ko dɔ kɛ f'i ye ɲɛɲinili kɛ ka ɲɛ dɔ sɔrɔ n'i bɛ se ka baara kɛ nin min ye donc ale tagaburu premier le ye ale bɛ baara kɛ hɛrɛjɛgɛ de la